be alamusala utukolo kile saba samba flani mugannani amnu soglendo ana mali kono mali ko kan mali kuna funi bolo sirofe o bismillah bi aka kuna funi wulu keneka kunafuniya damnela niye kunafuniya dumaye kadaka kunungo shufe nege kanye muga ani sabate belen ko feni sanga binani ani woro wakati wiye ikado ka fo risula ka uluka cargo woro o koni duna anga jabana konnala munu yera koni jigine ikado ka fo aéroport de Bamako konnala senu ka ulu koni fino ni cargo woro koni konnala mina chama be akono ni obetali missile anti aérien o wolon vlade koni be akono fogata se hélicoptère MiG-35 o ta ani saba fene be ala fogata se citerne sheki ma ani kado ka fo char ani drone chama fene koni be a konnala ni mbela jarle koni ye keleke mina ani kado ka fo labe mina de koni ye anga jamana frontier fanga koni bulu amba fo alaka anga jamana nyema koni de jamana basigli kula akera utukalo kilifolo samba fla ani muga annani colonel Sadio Camara ni oye anga jamana ministre de la défense et des anciens combattants ale kontara anga jamana nyema colonel Assimi Goïta ale koni nona bla femi karo ka fo Mauritanie ka olu koni feino anga jamana ministre de la défense ale kaningani sena boli koni be do ikado ka fo Mauritanie jamana nyema kura koni siklini oye République islamique de Mauritanie son excellence Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani ni kado ka fo la jebela jiralen koni kara centre international de conférence Al Mouratoun de Nouakchott konnala kenami koni ka anga jamana ci den kulu koni boyena kosobe ikado ka fo ni medo jamana flani nyogon che koni bol nyogoma ani kado ka fo uche je nyogon ya koromi koni be o sinsili okumu konnala akera ala musado nege kayeta ani kono tonte bele ko feni sanga bisaba bonyango koni gaw region konnala anga jamana fintigila ka koni karo gelendine tigila mado koni faga wa kelen koni o sebe koro jogina min koni kala wa bari gaw region konnala Mali, Burkina Faso, Niger, ni jamana saba koni ministri munu koni nyeshini no muso de ani demaya okonya okoni ma kasangani farafi muso tokola do koni temeni okumu konna mi yere konna uni anga jamana franche faganya ma colonel Assimi Goïta usigira ka kuma okumu konna la hukoni ye angani ata ka plastoir ndo koni sigi min konna ni jamana saba be muso jakulu bela jarale miseka u yere soro okonna la chukuyamina Keba bafi ni duku koni dendo koni uka duku taxi bela jirale saraka sangani campagne de sensibilisation do koni minkera comité de veille koni fe wala sa ka sika maw koni ka nyafolke uye taxi sarale ko olu koni ka ikaro ka fo baflabe mara konnala dugu mbeni abe fo ma keba bafi ikaro ka fo ni shifina kan koni uka dugu koni taxi bela jirale sara aka kuma wala ayira ka fo koni ajatebne ka fo ko ni community mambino munu mbeno ndu tega sika uka taxi koni sara ukama ale asara wala sa ka sega boya masigi koni ke ayika don ka fo dugu yere koni meri koni tableau d'honneur taka oda maka afu aka ni baranyuma koni kella kasangani avant projet de la charte nationale pour la paix et la réconciliation o koni sebeli koni barawiye ka région konna la utukalo klifolo alamsado samba fla ani muga annani kado ka fo mission de rédaction do olu koni willa mununa uni kai koni marabolo nyemo fota sekita nyoro u koni sigira ka kuma wala sa obisega wakilno koni faranyo kan chuga mina wala sa ka sega ni charte koni ka asebe kanye kosobe ni wale koni fura kosobe kado ka fo akoni ke baka ulufe kasangani Iran jamana ka jamana nyema kurwa sigli koni nyanaje barau koni nye anga jamana nyema koni chiden kuludo koni blakata ikaro ka fo Iran jamana konna la munu yere koni nyemne le karo ka fo Conseil national de transition CNT o nyema fe colonel Maliki Diaw ikaro ka fo sigli nyanaje o bela jaralen koni ko fe nyabara nyema kura akoni bora ay kado ka fo anga jamana nyema koni fo ka fo koni ke karo ka fo chiden kulu munu kon tara kuma munu ay ayira ka fo ko u bismillah kanye akoni fana jara ale kosobe mi yere kodna aye fuli ani wali juma do ta kanyeshi anga jamana ma
an ka jamana sifinnakaw ka minisiri ani farikolo ɲɛnajɛ minisiri ni o ye ministre de la jeunesse et des sports ye ale kɔni ye ɲɔgɔndan dɔ kɔni sigi sen kan ni a bɛ fɔ ma ko concours min bɛ kɛ sababu ye Bamako commune 6 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni commune min kɔni jɛra kosɛbɛ ni o bɛ wele concours de salubrité min yɛrɛ tɔgɔ dalen don quartier propre laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye walasa Bamako commune bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jɛ cogoya min ani sifinnaka bɛɛ bɛ se k'i yɛrɛ cogo min na walasa u ka commune kɔni ka jɛ walasa u ka commune kɔni ka se ka jɔyɔrɔ kɔni fɔlɔ sɔrɔ. Wabaria ni ale bɛ Gunzure kɔni commune kɔnɔna la Gao région kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka sanga ni alamisadon tɛmɛnen utukalo tile fɔlɔ san 2024 nɛgɛ kanɲɛ 19 tɛmɛnen kɔfɛ ni sanga 30 wagati olu kɔni ye maa marifatigi 2 minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ moto la olu kɔni ye ka dɔ ka fɔ binkani wɛrɛ ta ka ɲɛsin an ka jamana fan min yɛrɛ kɔnɔna u bolila ka maa kelen kɔni suto ani maa kelen kɔni jokini an ka jamana fintigilakaw ka fan fɛ maa 2 fana kɔni jokina nka an ka jamana fintigilakaw kɔni ye wulikajɔ kɔni sigi sen kan walasa ka se ka ni makofɔlen ninnu kɔni nɔ minɛ. Inspecteur général de police kɔrɔ ni ale kɔni bɛ retraite la ni wagati na Yaya Sanga ale kɔni tun bɛ kiiritigilamaw kɔni ɲɛfɛ alamisadon tɛmɛnen san 2024 utukalo tile fɔlɔ Bamako commune 5 tribunal kɔnɔna la a kɔni ɲangilen don ko min na sa o de ye ko a ye dankari kɛ magistrat dɔ la ka o to a ka baara kɔnɔna la a kɔni ye kumajugu ani ka dɔ ka fɔ kuma cɛjugu kɔni fɔ a ma a ɲangiro de la min yɛrɛ kɔnɔna kiiriw kɛlen kɔfɛ a yirala ka fɔ a bɛna san 1 kaso de kɔni kɛ. Kesi ye kɔrɔ ni ale ye madisi ye min yangilen yɛrɛ kɔni kudo ko a magara i ka dɔ ka fɔ foroba nafolo kɔnɔna walima a ye dankari kɛ foroba nafolo kɔnɔna ale ka kiiriw bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛlen kɔfɛ a yirala ka fɔ ko a nɔ kɔni yira o la min yɛrɛ la a bɛna san 5 kɛ kaso la a tɛ bɔ wa a bɛna bɔ a bɛ miliyɔn 30 kɔni o sara fana ka danni kan. Bamako commune 6 kɔnɔna la kalanko bina kun ka maa minnu kɔni bɛ bɔ ka taa u tɔgɔ sɛbɛn lakɔliso kuraw la ka bɔ lakɔli dɔ la ka taa ekɔliso dɔ kɔnɔna na tɔgɔ sɛbɛn sara wari minnu kɔni tun bɛ sara a yirala ka fɔ Bamako commune 6 kɔnɔna la o kɛra fu kɔni ye kunnafoniya yɛrɛ kɔni dira commune kɔni ɲɛma olu fɛ. Anta Nyoro du Sahel Kuriga dugu kɔnɔna ni ale bɛ Gavinane ale kɔni commune kɔnɔna la Nyoro du Sahel cercle kɔnɔna la fɛn bɛ ka dɔ ka fɔ maa marifatigi bugunatigɛ bali dɔw kɔni nana moto la ka sanga ni tɛnɛn don juillet kalo tile 29 san 2024 don min yɛrɛ kɔni ni dugu kofɔlen maaw kɔni ka sugu donya ye ale yɛrɛ bɛ ka dɔ ka fɔ Mauritanie ale frontière kɔnɔna maa marifatigi bugunatigɛ bali dɔw olu kɔni nana moto la ka na dugutigi yɛrɛ kɔni ta k'u bɛ taa ni a ye o de kɔni senfɛ dugutigi ka conseiller dɔ olu kɔni wulila k'a fɔ ko u banamini ni ko in kɛli kɔnɔna o kɛra sababu ye n'u kɔni ye bali kɛ conseiller kelenna ka o kɔni faga ka bɔ yen nɔ an bɛ wagati min na eko san dugutigi taga yɔrɔ ma dɔn wa ɲɛ kɔni ma sɔrɔ a ko la an b'a fɔ ala ka yelen da ni ko in kan. An ka jamana ministre de la sécurité et de la protection civile générale de brigade Daoud Ali Mohamadina ale kɔni ye ka dɔn ka fɔ moto 150 bɔyan ko a y'o de di an ka jamana force de sécurité olu kɔni ma. Amita an ka jamana marabolo segina kɔnɔna la Kidalikaw fɛ yen nɔ ka sanga ni kunungo utukalo tile 2 san 2024 Kidali marabolo ɲɛmaw fintigilakaw olu de kɔni farala ɲɔgɔn kan min yɛrɛ kɔnɔna ka jɛ ka ɲɛnajɛba kɔni labɛn ka sanga ni ka dɔ ka fɔ Kidali sigiba kɔrɔ kɔni ka sigini ka na i ka dɔ ka fɔ Kidali yɛrɛ dugu kɔnɔna la min kɛra sababu ye u ye ɲɛnajɛbaw kɔni kɛ a la wa u ye a yira ɲɛmaw u ka kuma kɔnɔna la ko nin kɔni na i ka dɔn ka fɔ marabolo ɲɛma bɛɛ bɛna fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka lakana kɔni sinsin kosɛbɛ walasa dugumaw kɔni bɛ se ka u ka sigi kɔni kɛ lafiya la ni kɛra ɲɛnajɛba ye ka dɔ ka fɔ ni maaw olu kɔni bolo minnu seginna ka na u sigiyɔrɔ kɔrɔ la ani ka dɔ ka fɔ jamana marabolo ɲɛmaw. An bɛ taa an ka jamana kɔkan kibaru la kunungo utukalo tile 2 san 2024 Muzanze Faba kɔnɔna la ni ale yɛrɛ kɔni bɛ Rwanda kɔni kɔrɔyan fanfɛla kɔni fɛ ka sanga ni ka dɔ ka fɔ u ka jamana finitigilakaw ani u ka ɲɛmaw kɔni ka wuli ka jɔ u ye nin dugu kɔni fanba kɔni églisew bɛɛ lajɛlen kɔni datugu ka d'a kan a yira ka fɔ ko u kɔni tɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan.
an bɛ taa Senegal minisiri ɲɛma min ni o ye Ousmane Sonko ye ale kɔni bɔra ka kuma ka kankarida kɛ k'a dɔn k'a fɔ lakɔliso olu kɔni ye ka d'a kan lakɔliso dɔw de kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni bɛ kangarida walima u tɛ sɔn walima o ye musomanin dɔw yɛrɛ gɛn ka sababu kɛ ko burumusow b'u la walima u kɛlen don ka hijabu olu de kɔni don jateminɛw kɔni ye a yira k'a fɔ san 2019 wagati la septembre kalo kɔnɔna ko a bɛ taa musomanin 10 bɔɲanko la olu de kɔni gɛnna ka bɔ Institut Sainte Jeanne d'Arc kɔnɔna ni ale bɛ Dakar faba yɛrɛ kɔnɔna la ka sababu kɛ k'olu kɔni bɛ o kunkolo de datugu o de kama a ye a yira a dimini a y'a yira k'a fɔ ko Faransikaw olu fɛ yen nɔ walima nazara olu fɛ yen nɔ u bɛ u ban k'a fɔ ko ni waleya ninnu tɛ kɛ olu fɛ yen nɔ o ye u jo ye ka d'a kan u bɛ u fɛ yen nɔ ko nka Senegal kɔni u tɛna se ka sɔn o ko ninnu kɔni ma musomanin si kɔni tɛna gɛn ka a sababu kɛ k'i kɔni ye i ka dɔn k'a fɔ hijabu walima i ye burumuso de kɔni don i la. Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira lajɛbagaw aw tulo garisigɛ kɛra ni kunnafoniya ninnu de ye an b'a fɔ ni ce a ka lamɛnni ko ɲuman na a y'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni bɔlɔlɔsiraw la aw kan bɛn don wɛrɛ ni Ala ma basi kɛ ni aw la Ala k'an si jɔ ko ma kɔnɔ Ala k'an ka jamana basigi.